ni Bumabel Jawara me ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura I n'a fɔ Abdul Kayi danana cogo min na ni jamukan in a bɛ sigi ni ye foroba baro don ka se ka malidenw kunnafoni lakika a jiw kan Mali kɔ kan pour ka se ka ɲɛfɔ maliden cɛman n'a musoman ye ni émission in a bɛ sigi la o de kama o siratigɛ kɔnɔna la bɔlɔlɔ sira caman bɛ yan minnu bɛ jɛ k'a cari k'a fili fiɲɛ fɛ pour que bɛɛ lajɛlen bɛ se bɛɛ ka partager kosɛbɛ ka like kosɛbɛ ka caya voilà o b'a to émission a bɛ fanga sɔrɔ kosɛbɛ voilà yanni cɛ mun an bɛ foli di yɛrɛ ma I ka foli an filɛbaga n'an kanubagaw ma an ka se ka foli an filɛbagaw a bɛɛ waleɲuman dɔn ɔ bisimila aw bɔra ka so aw nana ka so min kɛ ka kunnafoni sanuman di maliyɛnw ma maliyɛn bɛɛ ka se ka faamuya an bɛ taa ka parce que c'est la communication fɛn o fɛn bɛ se ka maliyɛnw kunnafoni an n'a bɛnnen don wa an b'o kɛ wa o y'an ka donc an b'o